aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ n'aw denmuso n'aw balimamuso n'a ye animatrice Dina Mali kunnafoni TV sanfɛ mɔgɔ minnu sigilen don k'an filɛ nin waati na an ka foli belebeleba b'a aw ye toujours k'a fɔ ye ɲinabali sɛgɛnbali don aw minnu bɛ sigi ka anw ka ni émission dumanba in filɛ mɔgɔ min b'an bolo bi mɔgɔ dogolen tɛ n'ale ye Momo Jabate de b'an bolo bi an ka ni session in kɛnɛ kan ɲɔgɔnna dan ni ɲɔgɔnna karate ni ɲɔgɔnnaw dan ka ba i ni karate ba ɲɔgɔnna dan ɲɔgɔnna karate ni ɲɔgɔnnaw dan ka ba i ni karate ba ni u dan ka ba ni fa ɲuman sɔrɔ ye ni u dan ka ba ni ba ɲuman sɔrɔ ye ni u dan ka ba ni barakɛ dusu ye ni kara ɲɔgɔnna dan ɲɔgɔnna karate ni ɲɔgɔnnaw dan ka ba i ni karate ba ɲɔgɔnna dan ɲɔ la se ne ma dɔw ko ne jamalen ɲɔgɔnna dan ɲɔ la se ne ma dɔw ko ne kafalen ɲɔgɔnna dan ɲɔ la se ne ma dɔw ko ne tɛ mɔgɔ ɲuman ye ne ye mɔgɔ ɲuman ye nka mɔgɔ tɔnɔ de tɛ jugu fa a tun t'u kɔnɔ k'e bi arrivé cɛw mana kɛ baara wulila i ye baara wulila cɛw mana kɛ baara wulila i kɔ a tun t'u kɔnɔ k'e bi arrivé cɛw mana kɛ baara wulila walayi baara wulila cɛw mana kɛ baara wulila i kɔ ɲɔgɔnna da ɲɔgɔnna karate ni ɲɔgɔnnaw da ka ba i ni karate ba balimanjugu ka sabali ni tɛ ne dɛmɛ ka na ne juguya teri jugu ye o b'i dɔn nka n tɛna kuma ala ye fɛn min kɛ jɔn tɛ se hypocrisia tɛ ne bali da kana min mana min ja o ka o kɛ min mana min ja o ka o fɔ ne sigilen don a bɛɛ de kan ɲɔgɔnna dan ni ɲɔgɔnna karate aw ni ne tɛ niveau kelen na o de la ne t'aw jaabi walasa olu ka dan ten fɔba ka jugu ka dan ten olu ka dan ten n bolo baaraɲɔgɔn jugu ka dan ten olu ka dan ten n bolo nkalontigɛlaw ka dan ten Momo taw ka ko la an tɛ degere kelen ye tun. Dina ko bɛ togo di alhamdulillah bi ngo ni jeli ko bɛ domina bi bila bazin baw de la e ma Momo bɛ bazin bala ne yɛrɛ n bila n ka bazin bala o surana o bi vendredi ne bila bazin donc ne fana bɛ bila n ka brunsi la awɔ an ka jelikɛ kuma b'a ka bazin dumanba in na an ka jelikɛ cɛri jelikɛ charmant ba in ko ok Momo an bɛ foli di ma i ka foli lase kanubagaw ma minnu sigilen don waati in na k'i filɛ alhamdulillah o diyara n ye sani n ka kuma daminɛ n bɛ ala fo k'ala barikada ala mun sɔnna ka bi jira n na ka tanga ɲini a fɛ a k'an kisi k'an tanga ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ min y'an jugu ye an yɛrɛ ka juguya minɛ an m'an sinsin setigi tɔgɔ kan ka sɔli caya Abdulayi Deni Aminata den kan k'a ɲini ala fɛ ala k'an ka jumaw caya ala k'an nafa ni kira barika ye k'an kanubaw bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kunnafoni TV mɔgɔw k'aw bɛɛ fo k'aw wale ɲuman dɔn an ye wele aw ka plateau kan a diyara n ye fɛn fɛn ɲɛ b'an na nin wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ala ka nin k'a fɔlɔ ye ala ka na nin k'a laban ye amina d'accord Momo namu sɔni an ka don k'an ka question di ma i k'u jaabi kana paniquer yɛrɛ parce que question giriman t'aw bolo yan donc an bɛ fɛ ka dɔn Momo e bɔra jɔn na Momo yɛrɛ ye jɔn ye ani Momo i tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn alhamdulillah o question fɛnɛ diyara n ye ne de ye Mohamed Jabate ka bɔ Siaka Jabate la ka bɔ Ajaratu Watara la Sikaso mais n yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamako ma n ye artiste chanteur ye alhamdulillah d'accord bɔra faamuya sɔrɔ l'o la faamuya sɔrɔ donc i ko Jabate ka bɔ Sikaso sigi de y'o kɛ wa bon ne kɔni bɔra ko kalama ka sɔrɔ a mɛ i bɔra ko kalama de ka sɔrɔ a bɛ Sikaso d'accord ok Dina a saba Momo kun Momo i ko i bɔra ko kalama ka sɔrɔ a bɛ Sikaso an kɔni b'a dɔn Jabatelakaw ne kita tɛ ne yɛrɛ t'a dɔn n tɛ yɔrɔ tɔ dɔn mais n kɔni bɛ kita dɔn jeli Jabate caman bɛ bɔ kita de ou bien mais e fa yan fan ba yan fa o kɛra Sikasokaw ye sisan an bɛ se k'e wele Sikaso Jabate Momo tɛ Momo e ka dɔnkilida ni sisan cɛ a
a bɛ sanji joli bɔ e yɛrɛ ka ɲɛ yɛlɛ ka na don dɔnkilida la fo ka se bi ma. Bon ne ka dɔnkilida yɛrɛ daminɛ k'a fɔ ko a daminɛ don ka se bi ma fɛn fɛn ye 8 ans ninnu ye a bɛ sɔn k'olu bɔ 8 7 ans a bɛ sɔn k'olu bɔ parce que n y'a daminɛ kan to ekɔli la donc o y'a sɔrɔ n bɛ 11e wa je sais pas n tun bɛ taga fɔlikɛlaw nɔfɛ yɔrɔw la dɔnkili tun ka di n ye quoi donc tor'o de la n yɛrɛ kɛra kɛba ye voilà depuis n ka dɔgɔ a kanu bɛ na mais a daminɛ ni bi kɔni cɛ a bɛ sɔn ka 8 ans ninnu bɔ voilà. mais pourquoi e ma a laɲini ka taa école sira fɛ mais mun y'a laɲini ka na jeliya sira fɛ? Ayi bon ne tun bɛ école la en même temps n tun bɛ ninnu fana kɛ bagi de ye n sɛgɛn. Ah d'accord. Yeah, bon i b'a dɔn n'i bɛ musique kɔnɔna la i bɛ ka école fana kɛ ni ala y'a kɛ n'i ka musique ko ma ɲɛ dɔrɔn kuma bɛ caya o b'a fɔ ko non ko dɔnkilida de y'i ka musique tiɲɛ alors que dɔnkilidalaw bɛ yen nɔ fu bɛ fonction na. An bɛ se ka mun fɔ o la bɛɛ n'i dakan don quoi bɛɛ n'i danyɔrɔ don diɲɛlatigɛ la quoi voilà sinon n tun b'a bɛɛ kan dɛ. Bon fɛn bɛɛ fana ye dakan de o. Voilà. Hali ni i ye école kɛ ka se niveau dɔ ma ni dakan tɛ école la ala b'i bila ka na chemin wɛrɛ de kan i kan ka se ka ɲɛ sɔrɔ fɛn min na quoi. D'accord. Momo. Namu. I ko i ka dɔnkilida ni sisan cɛ ne 7 ans kɛ 8 ans don. Donc o an ka kɛ o 8 ans kɔnɔna na morceau joli b'i bolo i sera ka son joli de bɔ? Alhamdulillah o fana question diyara n ye. N ye morceau caman bɔ dɛ. Mais i ye morceau caman bɔ dɛ. I ye mun bɔ i bɛ morceau mun bɔ i bɛ se ka dɔ fɔ an y'a la quoi. Comme ça i kanubaga minnu bɛ yen o b'a bɔ a kalama ni son de bɛ Momo bolo i b'a dɔn TikTok kan san bi i mana son bɔ cogo cogo son kelen bɛ yen ale bɛ kɛ k'i labɔ quoi mɔgɔ b'a ko karisa dɔnna ni nin son in ka sɔrɔ son bɛ karisa bolo duguma mais nin de y'a labɔ mais i bɛ se ka f'i kanubaga fana ni son hakɛya de bɛ n bolo comme ça o b'a dɔn Momo tɛ bi Momo ye quoi. Ayi bila kɔnɔ tɛ dɛ. Voilà. Sisan o kuma kɔni kan son caman de bɛ n bolo. I b'a fɔ n'i donna ne ka compte YouTube kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ son ba de bɛ yen nɔ son caman ba de bɛ ne bolo mais i mana kɛ togo togo i bɛ se k'a fɔ i b'i ka baara kɔnɔna kunun ni bi tɛ kelen ye donc n'i labɔra i b'a sɔrɔ son i yɛrɛ ka kuma son dɔ bɛ yen n'o y'i labɔ mɔgɔ bɛ sɔrɔ ka segin i ka kɔrɔlenw ma. Awɔ. Mais donc u t'olu dɔn quoi. De fait que i yira de i bɛ ka ye ni kura minnu ye dɛ olu dɔrɔn de bɛ kɛ a bɛ kɛ o hakili la ko non i y'a daminɛ o don de. C'est comme i n'a fɔ sisan an filɛ moment min na mɔgɔ caman ye n'i y'a ta réseau kan sisan mɔgɔ caman bɛ kɛ i dɔnni na wari ba de. Très bien. Donc o t'a sɔrɔ sɔnni o ka bɔ son caman bɛ yen mais mɔgɔ m'olu dɔn quoi. Voilà. Son dɔ de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ bila. Tel que n bɔra ka mun da sisan rentrée la n y'o da o kɔfɛ n ye dɔ wɛrɛ da bonya o fɛnɛ o postera dɔɔni mɔgɔ caman y'a commencera ka nabɔ donc maintenant wariba in de nana a tɔ bɛ kɛ sama yɛlɛ. réseau tɔw minɛ voilà. Mais a faamuna sisan. Diyara n ye. D'accord. I ka dɔnkilida ni sisan cɛ est ce que i ye tɔɔrɔyaw sɔrɔ i somɔgɔw ta fanfɛla la parce que dɔw bɛ don musique la ka sɔrɔ a man d'u somɔgɔw ye donc est ce que i ye gɛlɛya sɔrɔ olu niveau na? Bon i ko question fɛnɛ diyara n ye nin yɔrɔ in na n bɛ barika da mɔkɛ ni mamuso ye ala ka hinɛ u la u bɛ tiɲɛ so. A daminɛ na a gɛlɛyara fa yanfan ani ba yanfan olu ka kumaw cayara tel que ko dɔnkilidala foyi tɛ so ko ne kelen ko n bɛ kɛ dɔnkilidala ye a ko ma nɔgɔn mais i b'a dɔn mɔgɔkɔrɔbaw ka faamuya ka bon grand père ni grand mère de tun b'a fɔ ko non k'u ka ne to yen ko bɛɛ n'i dakan don n tɛ nin kɛ o tɛ se ka bali k'a fɔ k'a kɛbaga tɛ bɔ i la i y'a ye donc ko fɛn jugu tɛ ni ala ye mun da mɔgɔ bɔgɔ la i b'o de kɛ sinon a gɛlɛyara dɛ mais bon alhamdulillah ni fɛn fɛn ma kalaya a tɛ sumaya mais alhamdulillah bi o yɛrɛ bɛɛ y'a faamuya donc n'olu ni grand père ni grand mère tun tɛ anw ɲɛ bɛ Momo min na bi a tun tɛ k'o Momo ye dɛ ko grand mère ni grand père ma ko u bɛ kaburu kɔnɔ yen sa olu merci. Voilà o merci. Yina i bɛ sira di Momo ma a ka dɔnkili filanan d'an ye. I ka piano fɔla yɛrɛ kɛlen ko Sonɔgɔ de b'a la o tuma i ye dose joli la ta bi? A ma ka tata bɛɛ de sɔrɔ. O kuma in bɔlen bɛ tiɲɛ fɛ.
Atara kanto balatara kanto balatara kanto sanu balatara kanto Atara kanto balaketara kanto balatara kanto sanu balatara kanto Ijobe cheula balake jobe cheula Ajobe cheula malikuna foni jobe cheula How jobe toula malikuna foni jobe toula Bala meso horon kanti nyema bala Bala meso la iruti nyema bala Ata makanti wo sanu balabata makandebo Ajobe cheula balake jobe cheula bala jobe cheula esanu bala jobe cheula kauru santigi Iye kunu sena balaba sanu tigi balaba benareda Ala wari tigi balaba Ala daula tigi balage mini fo balage nyana mogolomba limilo Ami Allah taala barikada Ka barikada famalula famaye besona ala min sona ka jabate momo ke mi koro juru talaye tonga barika bila famaye besona Ala ni barika bila masaye min kanda Fonga solichaya Mamadou kan saibani Bashiru ala kele Mamadou kele ala kira kele Mamadou kele Mamadou sogo kene ni Mamadou jage kene Mamadou togo mana ko ya masa miye fone magasuni sale ke bagaye ala kira mantu awnula Kabarika bila kanu maweji wakati Kabarika bila mali kuna voli teveza mawe awninche Olu munungo kute artisi mana kamfola wele tonga barika bila mali kuna fuli tv masa unyana au ninchenye au jobe toula mali kuna foni jobe toula au jobe toula mali kuna foni jobe toula au jobe toula mali kuna foni jobe toula ala ngo bini damne bal damne mo ba amfani musique mayimbi dina piano kola ere wa mo ere vraiment ya samara ni mina kanu je kami samara ya samara ni mte fa kadabla tiens faut ça wala isa ni sigane ere ngin ngali ere teke blam konten musique da doro c'est vrai en ya ke da kan mo te da do mo mami re d'accord momo namo iga donglu ibiga donglu tami parce que ngeba le bora ga mun ke sisa nte donglu me abina fo bamana musique do be ebe bamana musique da ibe musique wera dam te bamana musique o jaran idina iko komenga donglu tami ne be artiste be la me dina ne be artiste be la me kenengera ne ala artiste korobaw an fora munun ko ne be artiste be la me tumarla ni ne sigine telephone kuna doron ne be ka dongli koro de la me orla ni ne ni mogo be sumo orla tumarla ne be fendo fo yere ba fuko aran sayen le no de kasoro ne bu la me de mogo ibe mogo korobaw la me ite fili aka ke santa ka ro manchan passé
ne tɛ taa yɔrɔ bɛɛ et puis n tɛ taa artiste bɛɛ ka so mais n kɔni bɛ bibi in na réseaux sociaux ko tile in na i bɛ t'i yɛrɛ bila kuma caman jumɛn na ka dɔnkili kɔrɔw to yen nɔ n'i b'olu lamɛn ka ban a tɛna fɔ karisa ne de y'a d'i ma ne de y'a kɛ tan ne de y'a kɛ tan voilà artiste kɔrɔ fara kura kan fɛn fɛn bɛ ne ɲɛ ne donna ka fɛn fɛn sɔrɔ a la hali ne bɛ fɛn fɛn fɛnɛ ɲɛ ne bɛ bɛɛ lamɛn parce que an bɛ moment yɛrɛ min na sisan bamanan dɔnkili fɛnɛ ne bɛ bamanan dɔnkili ne ka base y'o de bamanan dɔnkili yɛrɛ de ka di ne ye kuma kelen kelen bɛ n yɛrɛ bila manɛ kɔnɔna la o ye sumunkɛ yɔrɔ ye dɛ mais ne bɛ bamanan dɔnkili de da o de ye ne ka base yɛrɛ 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 mais i ye nin morceau min da sisan nin ye jinɛ fasa de ayi jinɛ fasa tɛ sa n ba y'a ka sumunkɛ yɔrɔ la bamanan dɔnkili ne ka bamanan dɔnkili mɔgɔw ko balakɛ jo bɛ nin na o tɛ jinɛ fasa ya i n'a fɔ numu bala fasa o numu bala dɔnkɛ numu bala ye jinɛ ye kɛ bala ye jinɛ ye dɛ ne m'a dɔn momo da dɛ a yɛrɛ de bɛ bala ye jinɛ ye dɛ ayiwa ko jinɛtigiw bɛɛ k'u bisimila nin wagati in na tiɲɛ don bon hali sumunkɛyɔrɔ la ne bɛ fɛ ka ɲaga dɔrɔn ne bɛ nin da hali ni ne ma taa ni forme ye dɔnkili kɛnɛ kan ni ne ye balakɛ fasa dɔrɔn mais n tɛ jinɛ ko dɔn donc ni ye da dɔrɔn i ka effet da dɔrɔn n bɛ funteni a bɛ funteni mɔgɔ min yɛrɛ bɛ basi kɔrɔ olu fana bɛ funteni ka fara kan quoi a bɛ kɛ du de poema ayo kɔni an ka tɛ bon o fana ka i t'a sɔrɔ mɔgɔ n'i ka joie bɛ bɔ yɔrɔ min na i bɛ taa o sira fɛ a bɛ mɔgɔ wɛrɛw la joie i nɔfɛ d'accord Momo naamu i bɛ yɛlɛ la o tɛ a Momo i ka dɔnkilida kɔnɔna na est-ce que Momo sera ka relation sɔrɔ ka occasion sɔrɔ ka se ka tagama ka bɔ Mali kɔnɔ ka taa Mali kɔ kan bon i ka o ɲininkali diyara n ye n kɔni ye relation sɔrɔ ka élection caman kɛ élection caman n bɛ se k'a fɔ caman yɛrɛ mais ma chance kɔni sɔrɔ ka bɔ Mali kɔ kan fɔlɔ depuis y'a daminɛ depuis n y'a daminɛ mais alhamdulillah an b'a sira kan ko fɛnɛ ye wagati ye ko n jɔni ma sa ko bɛ juru diɲɛ kɔnɔ ni fɛn min wagati ma se o tɛ kɛ ni ma sa ko kan'i tana fɔ Ala ye n b'a dɔn n b'a sira kan wa n b'a dɔn fana Ala bɛ mais parce que dɔw bɛ yen nɔ olu ni manajew de bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye donc o bɛ se ka fɛn caman facilité u bolo mais Momo ni manager de bɛ baara kɛ ou bien Momo kelen de bɛ a ka baara kɛ bon pour le moment ni manager tɛ baara kɛ pour le moment awɔ pour le moment a bɛ se ka kɛ u bɛ na kɔfɛ awɔ a bɛ se ka kɛ maa caman fɛnɛ hakili la ko manager de bɛ ne bolo i b'a dɔn adamaden n'i yɛrɛ sera ka kamansugunin dɔ bɔ i yɛrɛ ye dɔrɔn i bɛ sɛgɛn quoi awɔ du fait que i bɛ niveau min na maa m'i lase yen a bɛ to maa caman bɛ siran i ɲɛ quoi awɔ a bɛ se ka kɛ u caman hakili la manager de bɛ ne bolo mais pour le moment ni ne ye fɛn o fɛn na ka ɲɛ voyage o voyage la ka ɲɛ ka son duman o son duman bila ne yɛrɛ de bɛ n ka fɛn bɛɛ gérer nin wagati in kɔnɔ e yɛrɛ ka manager awɔ ne ye n yɛrɛ ka manager ye fɔlɔ ayi manager bɛ tila ka na parce que ni manager ye Momo ye voyage baw la sisan i b'u boli ka na o wagati ninnu u bɛ na o u bɛ na ka sɔrɔ i m'u wele o wagati de la ni ne yɛrɛ dina na ne b'a fɔ manager jɔyɔrɔ jumɛn bɛ artiste ka dɔnkiliko kɔnɔna la bon caman fɛnɛ bɛ manager fɔ olu tɛ manager dɔn dɛ caman tɛ manager kɔrɔ dɔn dɛ manager kɔrɔ tɛ ko jagosa i ka to ka wari baw di ka artiste ma ka fini baw san ye ka fɛnw kɛ manager jɔyɔrɔ ye artiste ka vue la min ye dɔrɔn relation awɔ tel que ni festival dɔw bɛna kɛ sisan i b'i ka artiste dɔw la k'a pousser a ka baara kɛ quoi voilà mais sisan i b'a sɔrɔ an ka manager caman ye wari dunna de o de ye ne yɛrɛ sira ɲɛ sisan ni ne ko sisan ko e ka kɛ ne ka manager ye sisan ne ka kɔɲɔ sume ye 150 000 ye nin ka ne wele kɔɲɔ na ne ko e ma ko 150 000 f'u ye mais i b'a dɔn bi kɔɲɔ ɲɛnajɛ ko walima mɔgɔ k'i wele kunkolo ko de don sinon artiste de kelen bɛ ka Bamakɔ fa hali n'i daji tu sisan a bɛ bin dɔ kan a bɛ taa bin dɔ kan donc ni ne ko i k'a fɔ nin ye 150 000 i b'a sɔrɔ manager bɛ taa fɔ nin ye ko 200 000 50 y'ale yɛrɛ ta ye ne yɛrɛ t'o kalama ni nin ko sisan ko non karisa a ko k'a tɛ dɔ bɔ a la t'a to 100 000 la parce que 200 000 o ka ca ne se ye 100 000 de i b'o f'i ka artiste de mais o b'a fɔ non ayi o tɛ se ka kɛ a tɛ sɔn o ma ne ka artiste tɛ taa nin na olu bɛ ko tiɲɛ de o donc finalement e kan ka taa min na a tɛ ɲɛnabɔ bilen o bɛ ko tiɲɛ de o e ye ne wele
ne ko 150 000 e ko k'i se 100 000 de ne de kan ka dɔn kanu de no sinon fɛn ko tɛ quoi tuma dɔ la i bɛ sɔn dɔ bolo fɛn dɔ la mais i bɛ relation wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mun n'o tɛ kelen ye quoi mais dɔw de b'a fɔ non jagosa f'i ka kɛ nin ye jago i ma se niveau ma i tɛ se k'o ko kɛ o e tɛ min bɔ i bɛ se ka ko ya très bien mais imagine ni aw taara ni o position dɔn i bɛna tɔgɔba sɔrɔ sisan tɔgɔ b'ala de bolo dawula b'ala de bolo sanga b'ala de bolo wa ala de bɛ jɔn sɔn n'i ye sangaba sɔrɔ sisan e ka ne wele hali ni ne ko 1 million e b'a don ne la parce que ko in bɛɛ ye tɔgɔ ko de mais manager caman ma ko in faamuya hali a dɔw b'i dɛmɛ au début n'aw sera sanfɛ a bɛ kɛ fɛn sugu dɔ y'aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que i bɛ ka fɛn mun sɔrɔ a tigi bɛ ɲaga o la alors qu'ale yɛrɛ de kan ka taa i dun b'a dɔn artiste caman b'u taw fɔ dɛ mais mɔgɔw t'a jate de parce que artiste caman bɛ yen n'i y'a ye u binna u ka manager de don parce que ni mɔgɔ artiste ka d'a ye sisan e tɛna ka na prix modèle dɔ fɔ ka sɔrɔ artiste tɛ o prix yɛrɛ fɔ très bien donc finalement a bɛ kɛ sababu ye ni min ko k'a bɛ artiste wele kana karisa wele dɛ a ka prix ka ca kojugu o de la hali ni manager bɛ yen hali ni manager nana i bɛ se ka prix discuter ne ka festival ne ka voyage baw la mais mun ye kɔɲɔ sumu ye a to ne n'o cɛ ni ne ye prix f'i ye y'a f'i ye aw ma ɲala dɔrɔn ne ka numéro d'u ma ne n'u tɛna tiɲɛ o très bien ne ni mɔgɔ si tɛ tiɲɛ kɔɲɔ sumu ko la o de la ne bɛ se ka kɔɲɔ sumu 4 kɛ carré kelen kɔnɔ san kɔnɔ wallahi maa si tɛ ne wele i ka so k'i tɛ segin ka ne wele ala yɛrɛ bɛna segin k'i wele tuguni manager fana bɛ ka ɲina mun kɔ wari tɛ adamadenya ye quoi caman m'a faamuya caman m'a faamuya dɛ i ye fu de kɛ ne y'a tigi ka kɔɲɔsumu tiɲɛ ou bien i y'a ka festival ta ka tiɲɛ donc a bɛ se ka kɛ kɔfɛ e bɛ bɔ a la a tigi kelen mun bɛ to yen a tɔgɔ bɛ bin quoi caman m'a faamuya artiste caman ni rappeur caman binnen bi bɛna bi Mali kɔnɔ kana f'u yɛrɛ don u yɛrɛ nɔ tɛ manager ka baara de très bien o de la bon pour le moment a tɛ se ka faamu quoi pour le moment n yɛrɛ kama bɛ n bolo ni ko fɛn na n'i nana an bɛ limite de yira ɲɔgɔn na i nana sɔrɔ ne bɛ se n ta la koyi bon ne bɛ ka n ta in kɛ ɔ ni i nana de k'i bɛna relation ni voyage baw de ko la alhamdulillah an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali ni ko k'an ka contrat de signer an b'a signer ni sɔrɔ kɔni bɛ ka kɛ o tɛ foyi ye o i b'i ta sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ n ta ta baara kun ye nafa de o mais ni e nana de ko fo e ka ne de ka ko ban ka taga désolé dɛ bi bina yɛrɛ la an yɛrɛ mun animatrice ye n'i y'a essayer ka artiste dɔw ka numéro ta donc manager bɛ na k'ale de manager kɔfɛ n bɛ sin kɛ après n b'i wele lien ci ma nin ci ma tan nafa foyi t'a la rappeur bɛ na i t'a rappeur yɛrɛ i ɲɛ la bilen nafa foyi t'a la i b'a dɔn mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye ni mɔgɔw tɛ quoi n bɛ nin yɔrɔnin fɔ dɛ mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye ni mɔgɔw tɛ manager fara artiste kan bɛɛ k'i bɛrɛbɛn ni mɔgɔw ye quoi téléso don radio so don hali ni i kanuba gansanw de don n'u ko karisa i ka di n ye mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ni i kanubaga bɛɛ tɛ se ka ɲɔgɔn ye mais an ka temps di an kanubaw ma quoi mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye ni mɔgɔ tɛ voilà mais e y'o faamu bɛɛ tɛ se k'o faamu quoi ne kɔni y'o faamu dɛ i ka kuma yɔrɔ diyara ne merci n yɛrɛ bɛ fɛ ka a tɔ lase quoi mɔgɔ ka mɛn quoi parce que ayi i b'a dɔn n'an ma kuma dɔw bɛ yen n'an ma to k'a fɔ an ka compte n'an ka réseau kan a tɛ mɛn quoi et puis a tɛ ye quoi i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ plateau woloma fana bɛ an ka jeli denmisɛnninw n'an ka rappeurs fana na quoi n'i y'a essayer k'i bɛ n'u wele ka plateau sanfɛ dɔw b'a kuma jica n'i y'a mɛn k'i ka lien ci ma est ce que aw la ko e delila ka téléso jumɛn ko mun la ko dɔɔnin tɛ au contraire olu de bɛ na aw labɔ fana u bɛna dɔ fara aw ka visibilité de kan mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ o de kɔ mɔgɔ man ka jɔ plateau la quoi parce que an bɛ dɔ fara visibilité kan Dina o yɔrɔnin n bɛ n'i lajɔ dɔɔnin i b'a dɔn hɔn ayi i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ pour que u bɛ ban plateau la plateau ko de ka ca sisan parce que mɔgɔ n'i bɛ siran faneni ni baneni ye i tɛ taa plateau dɔ la ne t'a la dɛ awɔ ayi faneni baneni t'anw ta la effectivement ni ne ye dɔ de ye yan nɔ o de la ne nana ne kun m'o tigɛ kun tɛ na ne tɛ na dɛ ale siranna koyi ne tɛ plateau ko in na dɛ i b'a dɔn an yɛrɛ kɔnna k'o tigi wele jɔn an kan ka daminɛ mɔgɔ fɔlɔ la donc dernière minute an bɛ sɔrɔ k'o tigi wele an ye ko de tiɲɛ o ayiwa ja an yɛrɛ kun tɛ na o an ka taa ni question ye mun ko an bɛ nin bɛɛ de la an b'a dɔn n bɛ siran o i kana siran sa ayi mɔmɔ ye jolo dɔnkilidala man ka siran mɔgɔ bɛ tɔgɔ sɔrɔ ka sɔrɔ i fa ma nɛni koyi bon i b'a dɔn n'i fana kɛra sari ye diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ de b'a la nka awɔ kɛ nka kɛ n'i fana y'i taga yɔrɔ dɔn kɛ a bɛna nɛni yɔrɔ min na a tɛ nɛni ye awɔ o yɔrɔnin o fɔ ka bɔ a la ok bon an b'a dɔn nin misigi dakɛya b'i bolo mais i ka fanu
est-ce que de la vidéo boa vidéo bi bola parce que clip quoi voilà morceau bita sur clip be quoi oh wade ne clip ke ne clip do ke ngawa soro ko de maketa mais pour le moment mais ko la kuko connecter lento sango na ta dabla de dungu jijare na farima jara nyamma iko clip mondial boba mako begala me fo Afrique Europe on bega to ka woleliga ko mo jabati blakata na wari pa haywa ay na war ba ko mo bita ko na war ba amba bitu mo ko kata na war ba clip na ota sango na me clip ko la et puis son do be studio la me fenga bara yere de bien bara de bien d'accord parce que bamano ko kuma ko ni ma wele ni ma maye yere mo koy donc alhamdulillah baro be aywa momo namo est-ce que esera ka mo soro mo bi ideme ga bara konnana kata siga déplacement ko la kata sebe ta yoro chamono déplacement mo no est-ce que esera ka mo soro mo be sega ideme igo question jarande ni mo soro alhamdulillah hal na dana minu be bulla heraw dima ka fini nyumo sayal fini mflene la ni chatkim sori adne ma barga parla yoro donc alhamdulillah me ni mo soro wallahi hali sans ne kashira ngom fenga auto école ke jatikim so war chima o mata auto école ke imay kunne wela bire de tunga to damine d'accord donc ni mo soro alisa mo be kana maliko ka kerere na war banyere son ay mo ko bari la sima or la nya don baranyuma ntuma do baranyuma kadide mais ori fene nya don ga fo baranyuma na fanga bon quoi baranyuma na fati banere alhamdulillah ayo me ala tanu ola al sala ko kenya ta kay kata amina ya rabbi amin d'accord momo namu angun bado sisa clip ko be sena amado fana be na essay komi ame mallela beniga culture do chando imana viru ga clip ke togoto figa essay ki ga clip valoriser doni bazemba obe do be jay ta tro lu be ga bugun finudo anta de ga préparation na nasro lu do be na kala hey oh bonega clip préparation na comme son bébé a habillement demandé ko ni jarabi dongil dasta o mago be ibla fini jale nunde la aw serele ni ngoni o ni du mo ba dongili feneda ko go mago fini nunu nyokona de la fini seleon donc ni bamanan dongili fene jelen feneda o fene mago be bamanan fini tuma de la clip bébé a scénario demandé quoi donc bara mun ngon misina mam anga kuma tout ouais abna ke en auto to jaira be ba plateau ça surprise ko la d'accord momo namu an yalala ika compte kono ka laje YouTube para TikTok ka para Facebook ka parce que jenatique la imana ke tugo mo koy kadi doy imandi doy imana nyuma ke o do ga juguma imana juguma ke o fana do ga nyuma ama yi ko commentaire u chamana mo do be table ko mo fleni ko mo yere de yada lendu aywa to do ne amega fiede parce que anya yede ibetaye mo do yere ko mo fle ko mo chamani nu ayo flade ibeta soro fana mo do re ba fo ko mo fle ko mo te mo ko nyene mai ka te so mo ga pelula kal ni déplacement do be ko mo tester ga mo jabi ala momo aywa so fleni abul kene fleni o yi kan ba ko kumari o fo Allah ok alhamdulillah o question fene jaran to ko re be jon segen dawla dogoyati quoi dogo fene dogolati hal ni mo tan de bi no fe wal ni mo keme de bi sui to ko de be mo ko sege anemo et puis jama dogoyati quoi hal ni mo ko fla de bi sui jama de be to ko de be mo ko sege donc munu go ne jamalendo utendo de sinon hal ni numéro suko mana ne wele ne be appelta
mais ko fila don ta de nga téléphone yo ni ye ne wele ni kan sɛbɛla mama sɔrɔ i da n b'i bloqué ka n ka téléphone bila n kun na o y'a ɲɛ ye mais ne tɛ ban numéro yan ko ni kɔni na hali ni ye message ci ne ma sur WhatsApp ne b'i lamɛn de fɔlɔ mɔgɔ t'i welebaga ban dɛ ni m'i wele kun dɔn n'i ye kuma sɛbɛlama fɔ ne alhamdulillah an bɛ baara sɛbɛlama sira kɛ n'i ko kɔɲɔsumu don n bɛ n ka prix f'i ye n'a ɲɛna la n bɛ taa kɛ n'a ma ɲɛ la an bɛ ɲɔgɔn bila yen ayiwa n'o fɛnɛ tɛ n'i nana ko manamana ko dɛ i na se k'a fɔ la ko ne jamali dɛ parce que mɔgɔ bɛ k'i ɲini n'a m'i sɔrɔ a tɛ ɲuman f'i ma dɛ minnu fana ye commentaire ninnu ye sa k'u ka sabali sa ne ka TikTok ko yɛrɛ tɛ ten a bɛ ne ni n ka compte de cɛ hali n'i donna ne ka compte kɔnɔ i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ de ka sɔn n'i ye ne ka TikTok vidéo lajɛ ka jigin ni ne ye vidéo 10 kɛ wallahi vidéo 9 in bɛɛ ye ne yɛrɛ ka sɔn de parce que ne bɛ ka n yɛrɛ de ɲini ko yanni ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini i b'i yɛrɛ ɲini n bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sɔn snapper dɛ très bien n bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sɔn snapper mais ne yɛrɛ n'i ye ne ka TikTok compte lajɛ wallahi ne bɛ n yɛrɛ de ka sɔn snapper dɛ n ka sɔn fɛn bɛ yen ne yɛrɛ de b'a bɛɛ labɔ o ye jo ye voilà parce que ko in bɛ niveau dɔ de la sisan ni ma voilà i bɛ ko ni ninnu mɔgɔ tɛ na dɛ i b'i yɛrɛ valoriser de yɛrɛ de ye ne ye donc u ka sabali o u ka yafa minnu bɛ k'a fɔ ko n jamalen don a ye gɛrɛ n na u k'an dɔn wallahi ne ka ko yɛrɛ man ca ne bɛɛ de filɛ nin n'i mako bɛ ne la ka ne ye i ɲɛ la alhamdulillah n'o y'a sɔrɔ n tɛ voyage la n wele an bɛ ɲɔgɔn ye ni sɛbɛ sira kɔni don ni baara sira don an bɛ ɲɔgɔn ye mais to ka na an fɛ yen baro la n tɛ se Bamakɔ ma ɲi a l'air la dɛ n tɛ se Bamakɔ ma ɲi dɛ bɛɛ b'i dɔ kɛ mais n tɛ se n tɛ se de mɔgɔw ma menace don wa mɔgɔw bɛ sɛgɛn o ayiwa mɔgɔw bɛ sɛgɛn n fana bɛ ka n sɛbɛ a bɛ ka taa don a bɛ ka sɛbɛ o tulo b'i la o oui mais fana bɛ tila k'i repos après commentaire jukɔrɔ fana k'i repos komi repos walayi Momo est-ce que i ye jatigi sɔrɔ mun b'a fɔ Momo n fasa da parce que jeliya kɔnɔ artisiya kɔnɔ f'i ka mɔgɔ sɔrɔ i bɛ mɔgɔ min fasa da ne delila ka mɔgɔ fasa da ka tigi ka sɔn bɔ ka tila ka clip kɛ k'a di n'o tɛ an kɔni b'i ye hali anw ɲɛ bɛ na wariba min na n ko ye mɔgɔ fasa de a bɛna sigi k'i menacer ka ɲa n'an fana kan tilen ne ye mɔgɔ fasaw da ka caya diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ i bɛ nafa sɔrɔ fɛn min na i b'o de kɛ ni mɔgɔ fasa kɔni don ne ye mɔgɔ fasa ba de da hali sisan sɔn bɛ yen na wariba in n jatigikɛ de fasa dɔn Bayi Jallo n b'a tɔgɔ fɔ nin yɔrɔ in na k'a ka hakɛ to Bayi Jallo fulakɛ ale de fasa don donc a bɛna caman toucher sanu o cɛ fana n ye mɔgɔ caman fasa da bon na wariba in fana o fana clip ko bɛ sen na o kɔfɛ tuguni n jatigikɛ fana fasa da Isuf Tarawele Sikaso restez connecté ne pas manquer o fana ye belebele dɔ ye ale tɛ kuma de ale bɛ belebele ay Momo fana ni belebele bɛ taa Momo fana ye belebele de o wali dimanche fana bɛ sumun na qui n'est pas d'accord personne oui bien sûr ni fasa da ko kɔni don programme chargé len don studio la alhamdulillah sumun fana na alhamdulillah ayiwa faamuya sɔrɔ olu la faamuya bara sɔrɔ la ça peut passer ok allons lamɛnbagaw tulo b'a la aw ɲɛ bɛ Momo la nin wagati in na ko minnu b'a bolo a y'aw sɔgɔlen to a ka chaîne la ayiwa Momo kuma an ka kumaw bɛna se a kuncɛ yɔrɔw ma projet jumɛnw de b'i bolo nin wagati ninnu na ayiwa projet minnu bɛ ne bolo nin wagati in na komi an tora baro la an ye caman fɔ son kuraw b'o la clipw b'o la surprisew bɛ kow la o tɛ ba la a caman ba donc min fɔ kanubagaw ye dɔrɔn fɛn fɛn ko ne ka di ye hali ni mɔgɔ 20 de don o kɔrɔ an tɛ nin dɔn dɛ
expliquer ça ko be sena aiwa ko be o parce que ko man wara be fana tugun mo fana tene o momo e mun ne yere nguma tani Safi Jabate e mun ne sa momo ga tani Safi Jabate e ka do fa e ulata momo Safi Madame Momo Safi anyogona uda kele biba nga yeko kele bamandi Madame Momo Safi anyogona uda kele biba yeko kele tiba ala kele madu mbale mama uche ninsigiga kuma kera o kele jugu bangadi kele manado aritisi uche ninsigiga kuma kera o kele jugu bangadi ngani kele munkera yeko kele yekaba aka haramu yeko kele tiba Madame Momo Safi anyogona uda kele biba nga yeko kele tibamba cheni aw sira nega paracetamol di mawa ba musa di ni jeli muso ye chama ke ne de ne bari do Safi kadne ni yere di ibe tugu mogodo ko atigiti considérer ne nalen Bamako sani nega la kodon misika wa Safi fasa yere de ne labo ni munda sansan ni da mena de nya téléphone son choqué Odon bite kele ni grâce à Safi Jabate afo kele depo kera ne bita Safi ka so chogo menja la ni mi se chama bene répond na be ko la bene fara ko kan ne ka don CSB kono folo grâce à Safi ne ka Africa show folo ke grâce à Safi ne ka top étoile folo ke grâce à Safi wolonfla kuma alni Safi kera duguci dengelen de ka be mogo kelen du dongo do ne manga fara la ese ne manga foko ne manga do fara kanunga ay no iga liondo donc mama Safi a vie ay jelte mo la tenda be washide kelere te da ne ramu dina siglen fe Safi de ne mama Safi a vie mbila korofo fo yoromi bana de ali sasa moro topula kangaba mardi temele antara topo areskrema kangaba Safi de ne ton topuina ale de ko invité Safi de ne don topula awe kanuyo ni mami ni mi say chama sansa mama ne bifenga don topula we ne bifenga Afrique choke awe fonema karsa problème tala i préparer nindo foni mu ene resoro voyage la o foni ntaro maboto komna kwa ala kana ngama fitri wallahi bado njigido halna madoro mekelen dia ay mun kenyo be mbokwa et puis nya fasa folo da nega iPhone mara folo ça veut dire iPhone 11 Pro Max dinema ni mun data o ko fe nya fasa wera tuguni Momo Safi ebitileke badin koni nyati na kasa nyo fana da tuguni ay kabako woreke kuma jima nga chayo naga événement bi sandia ou fara fe on ne bita ala concert ou la me jouer aka koba la ni ne ko mbala dron wasoro nere de ko kungolo e mbo blaka jonta Safi fana wara ba dengeli jeli kuma ba kela o te ko kuna boy ko ta ya danne sisa ke wale de ba mi ngondo ala ginte artiste chichere kele teni jeli chiche me befe ne ga son snapper mais mo wali be kono tan wolo doga di ni doy donc Safi wara ba dengeli yoro ni jara ko ju jena tiga yara la mo be nyemo ko do mami avec la ki ma fisri wale Safi nyana ma chama mbadi man ta do ne me nyana mo chama mbadi ma munu ma do ay woro ni na ne psega mo fo mo ko nyuma ne segene no aw jen yoro ko non surtout tien fola donc ni nyuma ke kake na ma don kan na dabla de ala ba don ala ba de karsa dusuka fari o te jugu yayo mai ko kaga ko bana o sega ba wonga ko bana o de fleni tour du monde na ko la ma kera ma forme ko la ma ale wara de la wara ga ko ba o wara de be mo ha nyamba dro la ko ti bon wara de be mo ko hali damne madame ne de bam sati aywa kalbi ala ga do fara Safi Jabate kay koka ya rabbi ka briller sans faire de toujours en haut ya rabbi parce que na le to briller ali ba anga momo fana to briller ka ta ma ko ya dan Safi mo mai anga momo kalbi Safi akala ne goy
odo wa mama be Safi Jabate ga shemele ba ro ka be fana be donglu mare na fo Safi yere de achete dongla ko bo ni mo wora de be tagama mo be inspiration ma mo ko be tagama do be inspirer ya ibe inspirer de o jago ai Safi tari jo mi wuro la sa ko ngo ama go ke snap ye sa be basic créer bon me galondo tigeye dimanche doronti denki jo ne ga baje ko fe ipa don ko ne wara ka momo yere dangele ipa don ko ne wara ka momo yere ni ne dongli da foni ninti la foni ni yere ti sono ibe fendo santi quoi ko ne Safi ka kalande oui Safi o Safi Jabate momo Jabate ne Jabate fa ba Jabate de be ba ko no mais de mo jajo qui n'est pas d'accord momo namu komi anga émission sera kunchero ma je pense que chaman famna chaman mena fana fen te momo do be momo don sisa momo ebe munke ate so muma be so muma aka famu be ya don sisa voilà donc kuma kan laban jumɛn bi bolo kala si kan mɔgɔ ma munu sigilen do ki filɛ ni waati na alhamdulillah o jaran ne kontana se wara akwa plateau ala ka yiriwa amina rabbi ka bunya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan amina foire tusu yɛrɛ ka to ka n'u jɔ karisa ye n ta bisa wallahi amina ala ko don yirana ala k'o kɛ amina dɔgɔyaliman taw ka plateau kan burujali taw ka plateau kan kɔrɔmatigɛli taw ka plateau kan wa kɔrɔfɔli yɛrɛ taw ka plateau kan a ye to tan dɛ awɔ dosi de bɛ mɔgɔ sɛgɛn i ɲɛ bɛ Safi Jabate kelen na an b'a wele don ma discussion yɛrɛ k'a la Safi Jabate kelen ne tɛmɛna an ka plateau in fɛ hali sini a b'an ka page kan an ta ni Sangare ala n'o san saba ni y'o san saba ni yaye an y'a wele a ma kuma foyi don a la a nana fana a y'a jan bolo fɛn sugu bɛɛ baro jɛnatigɛ la fɛn dɔ de bɛ mɔgɔ sɛgɛn n'i bɛ balo ni bezi n'i ma bezi kɛ i tɛ balo wa ni bezi fɛnɛ banna don min na i bɛ tunu i bɛ tunu kɛ tunu dan o ti ok kuma ka laban min ne bolo k'a lase bɛɛ lajɛlen ma artiste fara jatigiw kan ala kana nege bɔ ɲɔgɔn na amina rabi artiste a ye na koyi Mali kunnafoni TV wallahi foyi ti yan ni nisɔndiya tɛ foyi ti yan ni nisɔndiya ni bonya ni karama tɛ donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn fɛn fɛn ɲɛ b'an na nin wagati in na fɛn fɛn tulo b'an na nin wagati in na ala ka waati wɛrɛ yira an na aw bɛɛ ni cɛw ni baraji ala ka kanu to merci kuma ma nɔgɔn miss o ye dina e bɛ ɲɛ b'a la sisan an ka émission sera kuncɛ waati ma i bɛ to k'i ka chuchuni mun k'i ka fanu de to dɔɔni wallahi ne de kun tɛ fɛ bi ta in ka ban yɛrɛ parce que bi ta in kun ka di cogo min na ne kun bɛ ka na wuli ka dɔn kɛ ne k'an kɛ tan a ye ne kɔni b'a dɔn bi maliyɛn bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko maa min kun bɛ plateau in kan ayiwa folikan laban min bɛ ne Miss Diko bolo o de ye k'a fɔ aw ɲɛna an ka artistes tɛ san sɔrɔ ni aw tɛ tiɲɛ don y'a ye artistes filɛ u jatigiw an'u kanubagaw olu de bɛ se k'u layɛlɛn sanfɛ an b'a fɔ kanubaga cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen u ka taa artiste Momo ka page la u ka t'u abonné a la a ka page TikTok fara a ka page YouTube kan u ka t'u abonné a la parce que n'i y'a mɛn ko artiste kanubagaw de don dɛ tiɲɛ don karisa ye mɔgɔw de b'a ka ye donc o folikan de kun bɛ ne bolo k'a lase n lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma u ka t'u abonné anw yɛrɛ ka page YouTube la Mali Kunnafoni TV bi ma Mali Kunnafoni TV in bila yen dɛ anw ye première de ye Mali kɔnɔ yan dɛ o n'o digira mɔgɔ min na fo ni mashallah i kana an ka TikTok fana kɔ sa voilà u ka t'u abonné an ka page TikTok fana na i m'a ye Mali ko bɛ fɛn o fɛn na an bɛ o de la Mali ko tɛ fɛn min na an tɛ o la parce que anw yɛrɛ ye maliyɛnw de ye y'a ye donc o folikan de kun bɛ ne bolo k'a lase aw ma aw k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ waati wɛrɛ ni heure kelen na Mali Kunnafoni TV sanfɛ a n'a ka lɛnu ok o de kun bɛ dasigi an ka bi émission dumanba ye n'ale ye Sarsho ye Mali Kunnafoni TV sanfɛ aw minnu sigilen don k'an filɛ nin waati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli belebeleba b'aw sɛgɛnbali ɲinabagaw na aw tɛ an tɛ kɛ foyi aw mana émission sigi kuma o kuma aw de bɛ n'a filɛ a bɛ courage yɛrɛ don anw fana na hali bi ala kana na anw fana ka aw ma fitiriwale k'an bangeman fo ala min bi yira na ala ka nin ɲɔgɔnna wɛrɛ yira na aw bɛɛ bayi a gros bisous piano fɔla yɛrɛ gros bisous mais ni dina an ɲinana dɛ ni maa min mɔgɔ bɛ Momo la k'a wele u ka sumu n'u ka baptême n'u ka denkunuw la ani anniversaire la ka taa se cocktail bɛɛ ma Momo bɛ lasɔrɔ cogo di ayiwa
ni mamu mago bena sɛbɛ sira kan dɛ ahon dɛ awɔ bara awɔ ne ka numéro est 71 24 77 84 o kon hal ni ne wele la 5h du matin ne bi jabi aywa mo ko ka mo be kan bago la de ay woleli ke kantigu de ko do de sumu ni batemu mana ko tere parce que sisan kungulo ka kala o ma tantan bolo sonke ga fermeture ke kona uma fara mali kuna foni na ngogorongo fimbi macha mangi o chere na uma fara mali kuna foni na ngogorongo fimbi macha mangi mama na wariba kanto ekoko kuna foli na wariba kanto wariti ki jula ina wariba kanto mali kuna foni jama hauna wariba kanto mali kuna foni jama hauna sanuba kanto na wariba kanto ekoko jula woyo koko jula ina wariba kanto hena uma fara mali kuna foni na korongo fimbi macha mangi anyena uma jalide unjikia nyena uma funa denu jikia nyena uma mbaudi nyena uma ena uma fara mali kuna funina korongo fimbi magocha mankina wariba jula woina wariba jula ena wariba jula ina wariba kando ena wariba jula ina wariba na wariba jula ina wariba na wariba jula ina wariba kanto ayala war kana banga jula o to resuna mai jula na wariba kanto jula ala merci